الحمد لله الذي جعل أيام العشر من أفضل الأيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فإن من رحمة الله عز وجل بعباده أن جعل أيام المباركة أمن عليهم بأيام مباركة يضاعف لهم فيها لأجر ويؤت فيها جزيل الصواب، الرحمة منه وكرمه. ومنها أيام العشر، حيث قال صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟ قال: ولا جهاد في سبيل الله إلا الرجل خرج بماله ونفسه فلم يرج من ذلك بشيء. أنبيالتانو مسمي ناي salli kalo min fulen ni nye atile tan folo na ya ke tile fasamanti wuye. Ambe sharia kuma shite minni bato ci alama kakani ala kilempe ute. Marali ale de taye, ale ala de masa senema ye, ale ala de masa kisile ye. Na baka jong kisi. Ambe sharia Muhammadu ala ka jondo ala ka chirendo kisini nema baka na ka dunkeu ana ka sebon munun kanyi ala ko kisi kunsi min ka chakosobe no temina ka boye abe ala ka fasamantia wala masamin ka bakorota lendo aka jonka na yetile ku yetile munun uhera kacha ubarika lendo bara nyuma be jidi tile nunun kono ala be bara nyuma jidi jonye tile nunun kono ala be baraji chaman de ji jonuma tile nunun kono o tile abu kono minye lahya kantige sallim min fule ninye atile tanfolo chire sallallahu alaihi wasallam ibn Abbas ka hadisala ako don shiteu don munu ni bara nyuma kadi alaye o don kono ka sali minye hiju kalo sali ka tiletan folobo sebo ko hari jihadu ala kasirala ciden ko hari jihadu foni mo min tara jihalula na yire kunna kanna fulani foi masali o tigi ka jihadu brajini salli bakalo tile tan folo o baraji beta nyogon fe ni ote bara nyuma sita bo balmo nin tile tan folo min fulen ni nye ko damado unyini nendo anfe folo at-tauba anka tubi kata alama tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun ala ko be ka tubi kata alama mu'minun adola anani yoro soro ala bolo donc nintile tan folowna anka tubi kata alama afulana ali jajim li jaddu bi iqtinami hadhihi al-ayyam ankan jeshiri fana nintile tan folo munun fulen ninye anka baranyuma ku kono qala ta'ala wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ala koni mugomo ni yere jija ne alaye ne ala butigi kanda kata sirama siramin tilelendo wal bodi anil maash tile tan folo kono
an ka ɲɛrɛma bɔ junubu ko mun alan ani ala soso balimaw nin tile tan fɔlɔ fasamantiya a dɔw ye mun ye ala kaliya n'a ye kuranna kɔnɔ wali fajiri wala yali asri aqsama allahu biha nin kalo tile tan fɔlɔ min filɛ nin ye ala yɛrɛ kalina ni tile tan fɔlɔ in ye wala yali asri dɔɔnikɛbagaw ko o ye lahiya kantigɛ kalo min filɛ nin ye ko a tile tan fɔlɔ a fasamantiya dɔ ye mun ye ale de ye fana annaha li ayyamul ma'lumat allati sara'a fiha zikrahu tile dɔɔnenw de do fana tile dɔɔnen minnu ni a kɛra sariya ye ma an ka ala kosoma u kɔnɔ o ye ni lahiya kantigɛ tile tan fɔlɔ ye o ye yukuru ismallah fi ayyami ma'lumati ala ma rajaqahu min bahimatil an'am ala ku ka ala kosoma tile wula tile minnu dɔɔnen do ala ayu garjage baga minnu na ku kantigɛ min ye lahiyaw ye balmo ni salli bakalo min ye ni salli kalo tile tan fɔlɔ anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahida laha bi annaha afdal ayami dunya ni tile tan fɔlɔ min filɛ nin ye a fasamanta dɔ ye mun ye cilen ye seereya kɛ a ye ko diɲɛ tilew bɛɛ la ko ni tile kɔnɔntɔn in de ka wusa diɲɛ tilew bɛɛ ye salli kalo lahiya kantigɛ salli kalo tile tan fɔlɔ min filɛ nin ye ciden ko diɲɛ tilew ɲumaya o de wa ni jabir radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ayyami dunya ayyamul ashr ciden ko diɲɛ tilew bɛɛ fasamanti ko nin tile tan fɔlɔ de do nin y'a fasamantiya ye nin tile tan fɔlɔ a fasamantiya dɔ ye mun ye an ye hadisa fɔlɔ min fɔ ma min ayyami al amalu salihu fihinna habbu ila min hajil ayyam nin tilew baara ɲuman sugu bɛ kaɲi nin tilew kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ tile bɛɛ a fasamanti dɔ ye mun ye ciden y'a ɲamariya ko an ka jikiru caya a kɔnɔ an ibn umar radiyallahu anhuma qala ما من أيام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام أعجم عند الله ولا أحب إليه الأمل فيهن من هذه الأيام العشر فاكسروا فيهن من التحليل والتكبير والتحميد رواه البخاري عبد الله بن عمر كادي سنانا كوتشيدن كوتشيل شيرتي تلمونن كبو على بولو ani tile minnu ni baara ɲuman ka di ala ye u kɔnɔ ka nin tile tan fɔlɔ in bɔ a ye min ye Allahu akbar fɔ a y'a caya o kɔnɔ a ye la ilaha illallah fɔ caya o kɔnɔ a ye alhamdulillah fɔli caya o kɔnɔ nin y'a ka fasamantiya dɔ yira ni tile tan fɔlɔ fasamantiya dɔ ye mun ye arafa don bɛ ale de kɔnɔ النبي قتادة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة قال يكفر سنتين المادية والمقبلة أبو قتادة ko يتشيدن ينكا ko عرفة دون سو براجي جمان بالا نفا جمان بالا تشيدن ko abe san fula junubu ya faye san min temena ani san min bena ni عرفة su abe san fula junubu yafa iye o arafa yi abe ni nsalli kalo min fule ninye aba tile tan folo de la aw ni nsalli kalo min fule ninye min yalla ya kantiga salli kalo atile tan folo afasamanta doya munye fiha yawmun nahar kantigeli ani kansogoli do abe ale de kono kansogoli do fana ciden ko o donye diɲa ka don ɲuman ye min ye sali don yɛrɛ ye o bɛ nin tile tan fɔlɔ de kɔnɔ nin tile tan fɔlɔ a fasamanta dɔ ye mun ye izmaili ummuhati ibadatu fihi batow bɛ lesiriw farala ɲɔgɔn kan nin tile tan fɔlɔ in kɔnɔ qala ibn hajar rahimahullah والذي يجهر أن السبب في امتياز
هذه العشر أسر جيل هجة لمكان استماع أمهات عبادات فيه الصلاة والصيام وصدقة والحج ولا يتآتى في غيره. ابن حجر في الفتح أكو أكا كتابك نفاتل الباري أكو من ببانغاني سبب من ياتو من الله يا كانتيجي سالت لتنفلو ni afasamantira ka temejiya tilew beka ako bato lesuru de farla nyogon ka akono salli ba kono sumba kono sarakati bo ba kono hiju ba kono akon nunu ma nyogon soro kalo werela ni alete wala ni nya yiram balimaw ambe nin tele tanfolo mununa tilewudo ufasamantya ka boko sobe bara nyuma sugu bekkanyu kono cide ma bara nyuma bo bara nyuma la sunye bara nyuma de ibese kata depi a folo saudian kaw bolo ante malika jate do folo me saudia atule tan folo minye kalo nye atile folo ye bide kata bi fo kata arafa do ka besu akanyi abe bara nyuma udela awa sabatira حديث دولة الشيخ الباني على صحيح نريا صوفنا أن هنيدة ابن خالد أن إمراته عن بعد أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم التسع جيل هجة ويوم أسراء وثلاثة أيام من كل شهر وأول اثنين من الشهر والخميس رواه أبو داود وصححه الشيخ الباني أنا نهودنا تبولكو عليا ما كم مسولا كو أكم مسو ينفنا يا مي تيدن كم مسو دولا تيدن كم مسو جما أمبا حفصة كو تيدن تنكرا كو أبن ننكالو تلي كنونتو كو أتنبا بسو كو جون منا تنا أتنبا سو كو كالو تلي سبا أتنبا سو كو تنين فلو kalo tenen folo ani kalo alagamisa folo ko ciden tumbe ulusu albani hadisa illa saha donc ni hadisa Allah sahalen ko fe Sheikh Albani bolo adonna sa nin kalo tile tan folo min fulen nya kata folo fo konontona ciden yere tumbasu bal maharni doni ke ba do ko hadisa illa fulen ni doni ke ba do ya Allah fu sun ko ni donembe baranyuma kono ni ciden ko bara nyuma kani alaye ni ndon kono sunye bara nyuma de sikata la sumbe akono hadisa sahara fana ko ciden nyasu min bese ka kono to imbe su iba besu e wa sadaqati bo aben nin kalo kono aka sadaqati bo chaya aka fonan shira chaya kama godeme uka sallim musa qawla kama godeme ukallahi yakula akani nin tilentan folo kono kosobe farda salli kamma tarafa kana chogola misirula akanyi nintilen tan folo kono kosobe nafila sallu ki jantungula akanyi ninkalola kosobe nintilen tan folo la kosobe sufe nafila sufe jolu kuke ninkalo tile tan folo ina akanyi kosobe sinji tugu minye bange baga bato fongo finye nyumande doro nyuma mabo nyumala bara ye bara nyumade ni ya ke nintile tanfolo in kono abe jiri de do de be faraka barajila abe jiri de akadi ala ye fana donc an kan jida tile tanfolo in kono balmo nintile tanfolo in kono kabaru fo jikiru wakati be ika jikiru fo iya do kabaru chogo fula be kalo in kono ba fo takbirul mutlaq wa takbirul muqayyad takbirul mutlaq yata depuis sous min temena minye ewa jul qada sani ewa ninkalo inka jo ambora kalo mina depuis o laba nitile bina depuis suro ewa kabaru yata takbirul mutlaq yata depuis suro takbirul mutlaq daminana takbirul mutlaq kore munye mana ka kabaru fo yorota la fo wakati tala ni hakili jigina hari tamato bedde kono kare kono hari nibe sugudela ni hakili jigina dore kafo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar
Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar lillahi alhamdu mana na kadiye kabaru fo sinya saba ika fo la ilaha illallah ika sage ka kabaru fo sinya saba na kadiye kabaru fo sinya fula fula ika fo la ilaha illallah ika sage ka kabaru fo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu na kadiye ba fo Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu ni nyeciya fulanai na kadiye kabaru fo folo la saba laba ika fo fula Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu nimbe sabatira ibe kabaru fo nin cegola wakati be ni hakili jigina cew be perenay muso ibe daf itafo ida jukoro ni wali cew be yorome ni fo wakati tala fo yoro tala ibe toka fo uba fo ninde ma takbirul mutlaq o ya damina depuis suro kata fo ewa minye ni ewa salli yerete mena tile saba min be tugala fo kata o tilebi takbirul mutlaq be bo takbirul mukhayyadu kabaru cogo dobe ba fo takbirul mukhayyadu o bata arafadon fajiri mana kononto na fajiri takbirul mukhayyadu bata odela takbirul mukhayyadu kore munye mana farda salli kofe ni ka farda salli kofe jikiru fo o temenen kofe ibe ka kabaru fo Allahu akbar ba fo ma takbir al muqayyadu o be damina arafadon fajiri mana konontonna depuis fajiri salli fardaw kofe kabaru munun be fo abe damina odela kata fo ni salli don temena tile saba min be tugala wala asara takbirul muqayyad fana be ba o yorola donc ola an kan jija nononna me fardaw kofe ani misiru kono salli keneka kabaru munun be fo ladam min be misiri chaman kono jamana wula ni ewa alimami be mikrota abe kabaru fo ani jama ba fo nyogo fe ube salli wolela be mikrota abe kabaru fo ani jama ba fo nyogo fe uba fo ninde ma takbirul jama'i bid'atun la asla lahu nin kabaru chogo bid'atu lesritala farga ko fe kabaru be fo de me be kelen de bi ka kabaru fo ni re mogote mogo kono de ni salamu bilala doro yi ka jikiru ko doro i ka kabaru ke ni yere kana mogo makono me ka fo almami de ka mikrota ale ba tafo an ba lame o fo akofe an fana ban tafo ale ba lame ni nye bidiya de lesrita la dina kono ni mogo min ko umaru tumbe kabaru fo minna mogo ba fo nofe abdullah ibn umar na abu hurata tumbe kabaru fo sugula mogo ba fo nofe uluni mogo ma jiala uni mogo ma biala ulutumbe ube ka kabaru fo nu yere de ni mogo yu ka kabaru kamme mogo to be kabaru ke nu yere ye fo kaumbe bila nyogona me utunta dabo akama nunun tunta dabo akama ko ni mogo ka fo nyogon fe de ube nu jama ka fo nyogon fe ube anka ta nyogon fe anka bila nyogon fe umo ke de ulu yu ka kabaru fo nu yere de tumami mogo to yu ka kabaru kamme hakili jigina ufana yu ta fo nu yere fo kaumbe la nyogona donc salafu salihu ka kabaru be abetumbe sariya kabaru chogode ka bede bitaki yereye ibitake ni yerede ni mogo were yi kamme afana hakili jigna aba tafo fa kaumbe bila nyogona anika anka dabo kama ka fo nyogon fe kata nyogon fe ka bila nyogon fe uni mogo shima je wala o ye bidaye lesri tola ako dabila misiru kono beki ka kabaru foni yere donc ninye kabaru munun be fo akono donc mbalmaw nin kalo kono fengure jumambe nan kan kan yere koroshi anana hadisa sahalen kono qala sallallahu alayhi wa sallam ija araytum hilala jili hijja wa arada ahadukum an yadahiya fala yahujanna min sarihi wala ajfarihi arwahu muslim وفي رواية فليمسك
عن شاره وجفاره ولا يمس من شاره وبصرته شيئا. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم هلال جيل هجة وأراد أحدكم أن يدهي فلا يأخذن من ساره ولا جفاره شيئا. وفي رواية: ولا يمسن من شاره ولا بصرته شيئا. رواه مسلم في صحيحه. بل موتشيد على كاتانونا كشباكا أكون أو من الله يكنتك كالو أكون ni mogo ba fe kala ya kantige aw ike ekana ikun shigi mina ikun shigi ikana foyi mina la mana ikana ikun shigi tige ikani soni tige fengo fenyi ka shima yoroye kana magala ka fentige ka bola yaro kuma te bomboshi ko ne talaw nintile tamfolo do nintile tamfolo te bomboshi dele haramude kuma to kade shi munun tige li dagara kana foyi tige ni mogo nin kalo depia jora kalo yera jora mogo ba fe kallah ya kantige iyere ye cheye ye musoye kana iwa ifari kolo shi yoro shitige kani soni tige kani ifari kolo fana yoro do tige ni fari yoro mi na wulila kana tige fo ni min tigrana yere fokati kallah ya kantige donc haramu do ni mogo ba fe kallah ya kantige nin kalo jora fokati kala ya kantige kani sonin tige ikani ifari kolo shi yoro shitige awa ikana ifari kolo yoro shitige haramu do ikake fokata lahiya kantige mana kana ku ewa kundi men balma na ya soro mogo minye nununke enyinana e ba fe kala ya kantige men nin kalo kono yi kundi ube yi soni tige ube yi fari kolo yoro de tige nyina mboloka fo itika Allah yala junubu tila fana ni nyina nada fo itika Allah ya fana la ni mogo menya tuku kakedu anko haramu yara ikan nunun tige ni fo katika Allah ya kan tige eyi yere tugu yi tige do iye junubu de ke ya haramu de ke mani kallah ya te nyugo sirala ate bashi ki kallah ya la ibi kallah ya kan tige me yi tugu ka keli minke iye junubu ke odela aw muso munun ba fe kallah ya kantige an koy kani kunshigi tige me ni ba fe ki ndigide kunshigi munun be buru bashi tika ola ube ni ba ke ki kumpenye kunshigi munun be buru bashi tika ola ube ni fari koro yoro de tigera bo min yoro min tigela ba ke ka digila bi toro kosobe foy ka tige ka boyde bashi te ni fana la way darurai bashite ulula wala ni fana kan kuloshi an kan janto nununa ni nkalo tiletan folo nununa ni nkalo tiletan folo nunu fe ngore min bala wayella ya kantige ni Allah sonna onake kutuba wore ambe Allah deli bara nyuma alaka no yanye akono balmu an kan jijade nin terete munu fule ne nye che kasiru kono koy bara nyuma sugu ni esheko bela ikoke dobe ete shekasu me shebiye na folo nafakati isheko damayra bela dobe sheti nibe na folo nafakati ibe sheka sinji tugu konike ibe sheka ibanga bagon ibe sheka nyumanke ulo koniye iboke na fila sallu ube donc minye ewasu na fila uye ube farda na fila munumbu nofe ube ki janto farda nyerela misiru kono ube donc anka njija anka sheko dama yirabbe nin kalon tile tamfulo min fule ninye akanata kida ni ma nyumanka korode nyuma umbe jidi awa mbalima niye bara jugu fana ku kono bara jugu injatete jidi de na junubu de be bonyayika niye bara jugu fana ku kono kala soso ko kono ala soso ajatete jidi kade komi nyuman jate be jidi ka chogomi me ale ka junubu de be bonyayika
donc ambe ala delala kan tangala kan kisala ka bara nyuma no yanyi akono ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.